ni dagabana so minnu jɔlen na ni DSC Samake construction maaw bolo nɔ di awɔ DSC Samake construction maaw u bi so jɔ i be ala kale ko so ale dɛsɛna de u ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ u be so planw ni ka olu bɔ BTP topographie u be ni bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ n'i b'a fɛ ka terrain san papier jɛlen DSC Samake construction bi terrain feere so finition ɲuman u b'o kɛ décoration u be o fɛnɛ ni ka o kɛ e de be station baara la i b'a fɛ ka station ni ka o jɔ u be station ɲɛnɛmanba ni ka olu fɛnɛ ka olu jɔ ka supasima ɲuman ka o k'i ka so la ka nɛgɛ ɲuman k'a la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i ka so jɔlen tɛ bin a yɛrɛ ma fiyewu DSC Samake construction b'a ka baara ni ka o ɲɛdɔn i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa i senfa biribiri i ka se u dagayɔrɔ la ni o ye Moribabugu ye station Orix masurunya la Coy nɛgɛjuru sira 70 41 27 59 66 23 18 58 baara ɲɛdɔn o ka to baara dɔn b'a bolo DSC Samake construction maaw u b'u ka baara u b'a ɲɛdɔn. Mali kunnafoni jabarani na jabaw foli belebeleba an b'o ta ni ka di aw ma yan fo aw sigiyɔrɔ la aw minnu b'aw sigi sanga n'a ka wagati k'an ka kunnafoniya ni ka ale makɔnɔ an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ale kana la Facebook ka taga se YouTube ale ma an bɛ aw fo la danti foli min an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye décembre kalo tile 24 san 2024 kunnafoni ale waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka ministri ɲɛma ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ale kɔni ni wasabulon ɲɛma olu ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ni o ye honorable Maliki Jaw ye u ka kuma ɲɔgɔnya kɔni bolila fɛn caman o kɔni ka mun olu kɔni falen u ni ɲɔgɔn cɛ ni maaba fila ninnu kɔni ka sigi kuma a bɛ boli an ka jamana ale ka cakɛyɔrɔw kɔni taaɲɛw teliyaw olu siraw kɔni ma ka kunnafoniya kɔni da aw kulo kan ka fɔ an ka ministri ɲɛma ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ale kɔni ye cakɛyɔrɔ caman ni ka taga olu yɔrɔ la ni cakɛyɔrɔ maaw sigira ka kuma kabi a sigira ministri ɲɛmaya la wagati min na fo sisan nɔ a bɛ ka cakɛyɔrɔ maaw ni ka olu yɔrɔ ɲini ka se ka sigi ka fɔ kɛ ni u ye. An ka ministriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ baara ni baaradege koɲɛw olu ma a bolomafara min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko observatoire national de l'emploi et de la formation u ye kunnafonidilaw ni ka olu wele bi décembre kalo tile 24 san 2024 kunnafonidilaw wele kun kɛra fɛn min ye o de ye u ka san 2023 baarakɛtaw ka na o da kunnafonidilaw olu tulo kan bɛɛ b'a dɔn ko nin wagati in na k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ baara sɔrɔ ale sira fɛ ni o kelen do gɛlɛyaba ye maaw hakilina la an ka jamana ni farafina jamana ale kɔnɔnaw olu la sifinakaw ka baara sɔrɔ ka taa se u ka baaradegu ma musow ka baara ni denmisɛnw olu ka baaradege siraw olu ma kunnafoniyaw dira olu bɛɛ lajɛlen sira kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye kalo saba observatoire national de l'emploi et de la formation ma u bɛ baarakɛtaw ni ka olu fara ɲɔgɔn kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ a kalo saba ale kɔnɔna la u sera ka baara min ni ka ale sigi sen kan o de bɛ t'i jɔ baara 49 ni 193 o la o de kɔni créera an ka jamana ale kɔnɔna la janvier kalo tile fɔlɔ o de kɔni sigira sen kan janvier kalo tile fɔlɔ ka taga se septembre kalo tile 30 ma san 2024 o baara sigi sen kan sa muso 5413 olu de kɔni ye baara sɔrɔ ka kɛ ni cɛ 109 ni a kunkan fɛ olu kɔni ye baara ni ka o sɔrɔ walasa ka se ka kunnafoniya caman ni ka olu sɔrɔ aw ni an ka jɛ ni ka observatoire national de l'emploi et de la formation ɲɛma ni o ye Abubakar Jalo ye ale ka kɔrɔfɔw ni ka olu lamɛn. An bɛ baara ninnu bɛ jateminɛ kalo saba k'a lajɛ est-ce que dɔ farala kan est-ce que dɔ bɔra la donc an y'a lajɛ kalo saba fɔlɔ la san kalo saba fɔlɔ la a tun bɛ niveau dɔ la maintenant an y'a ye san kalo saba filanan na kalo 6 bɛ se yɔrɔ min na san kɔnɔ dɔ farala kan mais ka bɔ kalo 6 la ka na kalo 9nan na donc an y'a ye effectivement san saba kalo saba fɔlɔ min dar'o kan an y'a ye baara kelen ni dɔ bɔra la dɔɔnin donc o b'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ a
avec un ressenti baraku kan bon ye jabi flana min di o ye c'est ko an b'a fɔ min ma ko rapport national sur l'emploi o be emploi yɛrɛ o tɛ baara créé o yira dɛ o be emploi yɛrɛ baara min bɛ san kɔnɔ jamana kɔnɔ san kɔnɔ ale b'o de yira mɔgɔ hakɛya joli de tun bɛ baara kɔnɔ baara la san kɔnɔ n'i ye mɔgɔw ta mɔgɔ min si sera baara ye ka daminɛ san 15 la ka taa o jamana mɔgɔ joli de tun bɛ min tun bɛ baara la san tɛmɛnen na an y'o jaabi de di an y'a ye k'a fɔ n'i ye mɔgɔw ta min si sera baara ye o tun bɛ taa mɔgɔ 11 ni kɔ la o mɔgɔ 11 ni kɔ la mɔgɔ min tun bɛ baara la k'a fɔ k'a bɛ baara la san tɛmɛnen na o tun bɛ mɔgɔ 6 ani 600,000 ɲɔgɔn na donc an y'o de jateminɛ k'a fɔ olu de tun bɛ baara la mais n'i ye san tɛmɛnen 2023 o jaabi da 2022 jaabi kɛrɛfɛ an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ min tun bɛ baara la 2023 dɔ bɔra la dɔɔnin parce que 2022 ta tun b'o sanfɛ dɔɔnin donc o b'a yira toujours comme n y'a fɔ cogo min gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ a bɛ ka senti baarako kan dɔɔnin. Merci beaucoup. Isa Kaujim ka kiru kɔni kɛra kunu tɛnɛ Desanburu kalo tile 23 san 2020 ani naani a kirila san kelen kaso datugu a bɛna kɔni ni ka o kɛ ka sababuya kɛ ko a ye kuma dɔw kɔni ni ka olu ta ka ɲɛsin Burkina Faso jamana ɲɛma ale ma Joliba TV ale sanfɛ Joliba TV yɛrɛ kɔni ale ɲangira ka u ka teleso kɔni ni ka ale datugu nka deliw kɔni kɛra a yɛrɛla ka fɔ ko teleso kɔni a bɛna datugu kalo 6 o kɔnɔna la halisa deliw kɔni olu bɛ senna walasa ka se ka a ko tɔw ni ka olu sigi sen kan Isa Kaujim kɔni ale minɛna ka a datugu Novembre kalo tile 13 tɛmɛni. Malien dɔnkilidala bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Orokia Traoré fɛnɛ kɔni bɛ kaso la Europe jamana ale kɔnɔna o la kabi kalo 6 bɔ bi kunu tɛnɛ a fɛnɛ ka kiriw kɔni olu kɛra kiri tigilamaw fɛ Bruxelles kaw olu fɛ yen nɔ kabi san 2019 o wagati Belgicaw ka cɛ min bɛ yen ni a bɛ wele ko Jean Goizen na ale kɔni ni Orokia Traoré kɔni bɛ ɲɔgɔn na den ale de nɔfɛ u ye musomanin min sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ kabi san 2015 ani 5 musomanin kɔni k'a kan ka di fa de ma ka se ka hadamadenya kɔni tɔni ka o kɛ a fa bolo nka Orokia Traoré kɔni ko ale ma sɔn o ma u ye a ɲangi a yɛrɛ kɔfɛ san 2023 o kɔnɔna la Bruxelles kiri tigilamaw olu fɛ ka kɛɲɛ ni k'a kɔni mana nin den sa ni kiriw kɔni kɛra min u y'a minɛ kɔni nin wagati in na Italikaw ka jamana o kɔnɔna la juin kalo o tɛmɛnen na ka tila k'a bila ni ka taa di Belgicaw olu ma a bɛ wagati bɔ. An bɛ taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye Kayi kalanso camancɛ kalanso ye ni o ye dugukolo kɔnare ye a kalandenw kɔni ye ban 300 ni ka o sɔrɔ ala ni Kayi mairie ale sababu mairie ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko ni y'a y'u kɔni ye nin ba in kɔni di kalandenw ma a kun ye de kalanden ninnu bɛ se ka kalan ni ka o kɛ lafiya la cogoya min na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso kaw ka jamana ale kɔnɔna la u ka jamana ɲɛma ni o ye capitaine Ibrahima Traoré ye kunu tɛnɛ a tun bɛ u ka Nabagum ale kɔnɔna la min ni a ye kɛlɛkɛminɛnw ni ka o di yen ka mɔgɔw olu ma o kɛlɛkɛminɛn dɔw bɛ tali kɛ bolimafɛnw olu kan ka taga fɛn min ye subahana mansinw o n'a a ɲɔgɔnna wɛrɛw. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damada de bi ne k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko bonne fête an balima chrétiennakaw olu bɛɛ lajɛlen ka sababuya kɛ olu ka fêtew kɔni olu bɛ daminɛ bi ka taa se sini o ma o kuma la ko chrétien bɛɛ lajɛlen bonne fête ala ka san caman caman ala ka o yira ani u la aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.